N'a fɔra ye k'a fɔ k'i bɛ se k'i ka furakɛli kɛ fu falaki k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen i m'a bɔ, k'o bɛ se ka kɛ Mali la e bɛ da la. Ani fana k'i ka furakɛli k'a tila fɔ sigiyɔrɔma 2 ye k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ o kan, k'o bɛ se ka kɛ Mali la e bɛ da la k'a sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ. K'a sababuya kɛ kɛnɛya dɛmɛso ye ni caman b'a wele KDS la. N'a sɔrɔ i tɛ kɛnɛya dɛmɛso dɔn, agence don min ka baara bɛnnen don ka banabagatɔw dɛmɛ ani ka banabagatɔ somɔgɔw dɛmɛ. I bɛ Mali la o, i bɛ Mali kɔfɛ o, k'i ye diaspora mɔgɔ de ye o, a kɛra fɛn o fɛn o b'i dɛmɛ dɛmɛ sira sugu bɛɛ lajɛlen na. K'a ta i ka tigita yɔrɔ la, k'a ta jolita yɔrɔw la, arajo yɔrɔw la, furakɛli yɔrɔ la, ladali yɔrɔ la, hali k'i dɛmɛ ka taa fura san ka na d'i ma ka sɔrɔ i ma bɔ i ɲɔ la, u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya foyi ye. I dan ye dɔrɔn n'i banana ka wele k'u ka nɛgɛjuru sira la i n'a fɔ i ɲɛ b'a la cogo min na. Donc i bɛ weleli kɛ, n'i ye weleli kɛ mɔgɔ bɛ da i kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la k'i ka dɔgɔtɔrɔso kursu k'a bɛɛ lajɛlen kɛ. Hali n'a sɔrɔ i kelen don ko mɔgɔ foyi t'i la k'i kelen de don, basi foyi t'a la, u b'i dɛmɛ k'i ka dɔgɔtɔrɔso kursu ka boli k'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ e place la ka sɔrɔ e ma sɛgɛn. O bɛɛ lajɛlen o bɛ k'e ye fu falaki. Ani fana i ka lajɛli kɔnɔna na n y'a fɔ cogo min na, n'a sɔrɔ i bɛ assurance wɛrɛ la u bɛ a dafa k'a ta fu. N'a sɔrɔ i tɛ assurance foyi yɛrɛ fana na kana jɔrɔ, i kan ka wari min sara o bɛ tila 2 ye. I b'a dɔn nin ka di. Nka o tɛ sɔrɔ f'e ka taa kɛnɛya dɛmɛso la ka t'i tɔgɔ sɛbɛn. N'i taara i tɔgɔ sɛbɛn a ka nɔgɔn, i kana jɔrɔ tuguni yɛrɛ n'i banana. K'a fɔ ko n banana wari tɛ n bolo ka taa dɔgɔtɔrɔso la, n banana se foyi tɛ n ye, walima n banana mɔgɔ tɛ yen ka da n ka taa dɔgɔtɔrɔso la, walima n banana yɛrɛ fana dɔrɔmɛ kelen o tɛ n kun. Kana jɔrɔ, taa e ka t'i tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn kɛnɛya dɛmɛso la. Danamɔgɔ don, mɔgɔ min don u b'u ka baara fana dɔn, mɔgɔ don fana u bɛ banabagatɔw dɛmɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na, jɛlenya kɔnɔ ani kilennenya kɔnɔna na. Kɛnɛya dɛmɛso ne yɛrɛ ne bɛ taa yen, n dalen don a la, agence don fana, agence min n'a ye preuve caman yira n na, min n'a ye mɔgɔ caman dɛmɛ furakɛli sira kan, n bɛ se ka min sɛbɛntiya a caman. Hali fɔli yɛrɛ fana t'a ban. E k'u wele dɔrɔn i k'a lajɛ. Nka ni nin fɔra caman bɛ yen nɔ u bɛ jɔrɔ u b'a fɔ k'olu wari caman sara kalo la, k'a sɔrɔ i bɛ wari min sara kalo la a man ca yɛrɛ. N'a sɔrɔ e mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i tɛ AMO la, k'i tɛ assurance la, foyi, k'i ka furakɛli k'o bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔsoba de la, i bɛ wari min sara kalo la e b'o dɔn wa? 800 dɔrɔn kalo la. Nka e mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ assurance fana na walima AMO yɛrɛ fana na, e wari min sara e b'o dɔn wa? 600 dɔrɔn. I b'a dɔn o kɔni man gɛlɛn. Hali n'i tɛ se k'a bɛɛ sara yɔrɔnin kelen, i b'a sara dɔɔni kalo kɔnɔna na. Tuma dɔ dɛmɛ tɛ tɛmɛ nin kan dɛ, i b'a dɔn nin ka di. K'o dɔrɔn sara kalo la, nka n'i banana u b'i dɛmɛ furakɛli cogo sugu bɛɛ lajɛlen na. I ka furakɛli n'i bɛ AMO la komi n y'a fɔ cogo min na fu falaki. N'i tɛ AMO yɛrɛ fana na, i bɛ min sara 50 100 sara la. Misaliya la, n'e taara dɔgɔtɔrɔso la, n'i kan ka wari min sara n'a kan ka bɛn 2000 ma, e bɛ 1000 dɔrɔn sara. N'i kan ka 10,000 sara, e bɛ 5000 dɔrɔn